Russie la Gorbachev ka sudon kɛra Moscou bi ni Putin tɛ Moscou Russie jamana la. Russie jamanadenw ba damadɔ ye foli kɛ soviétique jamana ɲɛma laban n'o ye Mikhail Gorbachev la. Sibiridon sudon na min ma kɛ ni sen ye fanga kolabɛnni na kɛrɛnkɛrɛnyala min taamasiyɛn ye jamanakuntigi Vladimir Putin ka bɔli ye. Rusikaw donna kulu finitigiw kɔnɔ baarakɛlaw ka tɔnba ka so kɔnɔ n'o ye taamasiyɛn ye Moscou walasa ka rozu da ani k'u biri a kɔnɔ makunda Gorbachev ka sanubɔlan dawulilen ɲɛfɛ ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ja sigilen bɛ min kɛrɛfɛ. Turki jamanatigi Recep Tayyip Erdogan ye a ka dusukasi di telefɔni la nɛgɛjuru kan welelila sibiridon ni Putin ye kunnafoni y'a jira Kremlin fangabɔnda kɔnɔ. Tilenbi jamana damadɔ ka lasigidenw ani Russie jamanatigi kɔrɔ Dmitry Medvedev ani kunnafoni sɛbɛndila Dmitry Muratov Nobel hɛrɛ san 2021 taara sudon na walasa k'u dusulaso lase Gorbachev denmuso ma n'o ye Irina ye. O selen nin kɔfɛ Gorbachev ka suko bena don Novodevitchi kaburudon la a muso Raisa Gorbachev kɛrɛfɛ min sara san 1999.